Ani Nyangoma Ibrahim So Bamako commune 5 ne bi fɛ ka kuma haminan ko min kan bi o ye courant tɛgɛ tiɲɛ yɛrɛ la courant bi tɛgɛ dɛ n'a tɛgɛra yɔrɔ dɔw la heure 2 heure 3 a tina bon surtout sufɛlaw yɛrɛ la n'a tɛgɛra wagati i b'a sɔrɔ mɔgɔw mago bɛ courant na kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la kɔni courant ko in a kɛra degun yɛrɛ de a fɔra ko Mali kura a fɔra ko yɛlɛma ka kɛ ko fanga kɔrɔ ninnu tun dɛsɛra ka courant ko régler bon fanga kura min fana bɛ yen normalement o fana kan ka fɛɛrɛ kɛ o cɛsiri o la tiɲɛ yɛrɛ la armement tan fan fɛ kɔni an ye nɔ ye o la mais fantɔ ninnu na nɔba tɛ ka ye o la dɛ u ka fɛɛrɛ kɛ an lamɛnbagaw lamɛnbagaw ne tɔgɔ ko Salomba Jane n sɔrɔ bɛ mémoire ma ne bɛna kuma samiya de kan quoi n bɛna min fɔ Mali faamaw ɲɛna an tɔ samiya min filɛ nin kare kɔnɔw bɛna tiɲɛ wa n'u sera k'o ɲɛfilɛ kare kɔnɔw la a ka fisa hali n'u ma bɛɛ dilan n'u sera ka dumuni dilan la ka ɲi quoi i y'a ye an bɛ taa wɛrɛ fɔ kuma ye n bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo merci. Assalamu alaikum wa bamara lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔlen don ne tɔgɔ Sumala Ɲame Dansogo n bɛ ka kuma fɛ ka bɔ Mali la Marseille n bɛ fɛ ka kuma min fɔ an baselen don min kan o ye an fɛ yan nɔ gɛlɛya min b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye jiko ani courant ko de barisa anw ye tailleur ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ mɔgɔw ka finiw minɛ k'o kala mais an tɛ se k'an ka clients nimisi wasa ka sababu kɛ courant ko ye wa an ɲɛ b'a la an musow fɛnɛ lafiyalen tɛ ka sababu kɛ jiko ye parce que an ka ji bɛɛ sirilen don courant de la bon an ka ɲɛnamaya caman an ka baarada caman bɛ yen nɔ minnu sirilen don courant na an ka courant ko yɛrɛ de degun ka bon kosɛbɛ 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 an bɛ se ka heure 9 kɛ heure 8 kɛ an tɛ courant sɔrɔ an kɔrɔfɔ de kama an bɔra k'an ka kibaruya di ayiwa an b'aw fo k'aw barikada. An su biya bamaran ne tɔgɔ ye Sho ne jamu ye Pliya ka bɔ san ba kɔfɛ Siyɛlan an ma hakilila di carte biométrique ko kan carte biométrique ko kɔni an bɛ an sen don k'an bolo don an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la Bamakɔ yan nɔ kami arajaba kɔnɔ ne y'a kɛ n bɛ se ka n carte sɔrɔ n tɛgɛ la ni tagani ka segin sugu bɛɛ lajɛlen kɛ n bɛ se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la ne yɛrɛ ka madamu a ye fichier individuel o yɛrɛ ma se ka sɔrɔ o yɛrɛ fɛ fɔlɔ yɛrɛ ko fɔ carte d'identité ko fichier individuel ko tɛ sɔrɔ an y'a sen don k'an bolo don carte d'identité fɛnɛ nɔfɛ o fɛnɛ ma se ka sɔrɔ fɔlɔ fini sera 1200 yɔrɔ ninnu ma ti carte d'identité sɔrɔ i tɛgɛ la an kɔni Mali ko kana baara y'an bolo an b'a fɔ Asimi a ka kɔfilɛ sinon Mali papier sɔrɔli hali ka taa jamana wɛrɛ papier ɲini o ka nɔgɔn Mali papier sɔrɔli